Maliba TV jabarani filɛbagaw aw bisimila aw kunnafoni senteliman kɛnɛ kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka kulumasigi tabagaw ye laseli kɛ kunun tarata min kɔnɔ u b'a jira k'u ye jatigɛ wale caman bɔ baara la Sandare Worodugu kɔrɔn fan fɛ Kaye mara la ka kɛ ni baarasen dɔ ye opération dugukoloko ka wulikajɔ kɛra avril kalo tile 12 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 min sera ka to jatigɛkɛwale ninnu u ka kɛlɛkɛcɛw caman bɔra baara la bolo kɛra u ka kɛlɛkɛminɛnw caman na u ka dugu jukɔrɔ mugu fo ka taa se u ka nɛgɛjuru minɛli ma. Doyen minnu dagayɔrɔ bɛnnen don Mali dancɛw la olu ye ɲɛnaminimafɛnw sɔrɔ maa dɔ bolo minnu sugu ma dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ale kɔnɔ ntɛnɛn avril kalo tile 13 san 2026 hɛrɛma kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn biti jɔ kurun 82 ɲɔgɔnna la muso 2 olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu tun bɛ ka don Mali jamana ale kɔnɔna la ka bɔ jamana wɛrɛ kan. An bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw la n'i y'a ta k'a lajɛ Oruminiyalu Wadaɲi ale sugandira ka kɛ Benin jamana kuntigi ye kalata min tun bɛ senna maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko 100 o 100 sara la a wulila k'i jɔ ni maa 94 bɔyanko de a ka fanga ɲini senfɛla la. N'i y'a ta k'a lajɛ a ka laseli kunfɔlɔw la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Patrice Talon ye o k'a bɛ i sen da o sennanɔ la o ka jamana a tun bɛ ka jamana minɛ cogoya min na yaasa hakilisigi ani basigi bɛ sɔrɔ cogoya min na Benin jamana ale kɔnɔna la. An b'a kuncɛ ni l'Amérique jamana kan ka kɛɲɛ ni kunun tarata ye avril kalo tile 14 san 2026 Amérique jamana kuntigi Donald Trump y'a yira ko u ni Iran cɛ kɛlɛ ko dan bɛna kɛ o la sabula u ka kumaɲɔgɔnya min kɛra Pakistan ko kuma caman ko o kɔni o ko sɔrɔla a ko kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko Iran ale ni Amérique jamana ko yaasa dan bɛ se ka kɛ o kɛlɛw la cogoya min na kuma kɛra o ko o caman kan. Maliba TV jabarani lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan foli ni tanuni an b'o di aw ma ka bɔ yan fo aw sigiyɔrɔ la ni Ala ma an ka jɔnya na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ani ni waati kelen na.